Renouveau télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maaw ma sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'a kɛnɛ sigitɔla ye ni layidu ta an kanubagaw ye k'a fɔ a mana gɛlɛya cogo cogo ni kɛnɛ a bɛna sigi u ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se fo juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na kanubagaw an nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na o la foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye a bɛ fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la aw minnu bɛ yen ni sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarayɔrɔw la sɔrɔ ka ban ni aw bɛ perese k'aw ka télé bila Renouveau la min b'a to aw ka se ka aw ka kunnafoni kun fɔlɔ la sɔrɔ ni kɛnɛ sigilen ye aw minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigilen ye lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw mɔgɔ bɛ k'an lamɛn 98.1 sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo radio Ɲɛlɛni ka bɔ Segu an bɛ u ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata utukalo tile 10 san 2021 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo sabula u fɛnɛ ye soli ka wuli sabati ka labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ ka aw to fo aw jabalaw la an bɛ aw fo ni anw dontɔla ye kunnafoni kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan fɔlɔ yani ani Isa Kabasidi bɛ ka ɲɔgɔn la sɔrɔ fɛn min ye Ganadugukaw ka Lamusa Sanogo Lajos ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di i ni soli ka wuli vraiment aw yɛrɛ ni baara o diyara n ye lamɛnbagaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn o sanga dama kɔnɔna na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔn kibaru kɛnɛ kɔnɔna na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na siga tɛ o la sanga damadamani kɔnɔ o la bi sɔgɔmada in na kunnafoni minnu bɛ an bolokɔrɔ ka lase aw ma bakurubaw olu de filɛ nin ye an songo cercle kɔnɔna la dugu saba bɛ an songo marabolo fɛ o dugu saba fɛn kɔni ye maa banbaci marifa jugutigiw taara bin o kan ni dugu saba kofɔlenw kan maa min ni tora ni banbaciya wale in na a bɛ taga maa 50 ani a kunkan fɛn na o la an bɛ se ka mun de dɔn ni banbaciya wale in kan aw ni Isa Kabasidi bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi décryptage kɔnɔna la a bɛ na a walawala an ka se ka faamuyali kɛ cogoya min na sɔgɔmada in na nɛgɛjuru sira fɛ anw ni maa dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an ka kunun jɛmukan kɔfɛ fɛn kɔni ye école karamɔgɔ minnu bɛ école privée la olu ka lafasatɔn kɔni ye an contacter k'a laɲini an fɛ k'a fɔ ko kunnafoniya bɛ olu bolo ka se ka o lase an bɛ situation min kɔnɔna la ni o ye gɛlɛya min bɛ sen na école karamɔgɔw ka lafasatɔn ani an ka jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ fɛn kɔni ye école privée ka lafasatɔn ye olu kɔni ye an wele k'a fɔ ko perepere-latigɛ dɔ bɛ olu bolo ni kunnafoniya in kan ka se ka a lase min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ o la an bɛna kuma di maa dɔ ma sɔgɔmada in na a ka se ka o kunnafoniya di an ma an mana bɔ yen nɔ an bɛ taga Tɔnbɔkutu ni kɔni ye kibaruya duman ye sabula ka d'a kan a bɛ wagati damadamani bɔ Tɔnbɔkutukaw olu kɔni kun tigɛra ka bɔ réseau kɔnɔna la sabula réseau ko gɛlɛya tun bɛ yen nɔ i t'i ka maa si wele Tɔnbɔkutu n'a lamini na k'i b'a sɔrɔ mais ni wagati laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko nɛgɛjuru kɔni k'u sigira sen kan o ye kibaruya duman ye o la anw ka lasigiden min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ni o ye Abubakar Jite ye ani a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na o kunnafoniyaw ka olu di an ma Lamusa Sanogo Lajos ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoniya bɛ ale bolo Hawa Daɲogo ale wulikajɔ sabati ka ban ka se docteur ma sɔni an bɛ don kɛnɛya kunnafoni kɔnɔna la ko mun de kɛra an ka jamana kɔnɔna la tuguni ni Alexis ma sɔn o ma o bɛɛ lajɛlen bɛ na lase aw ma sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la sisan Lamusa Sanogo Lajos ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye
lajo si ko kunnafoni ale dɔrɔn de bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuma o la fɛn kɔni ye groupe renouveau cɛdenw ye su ani tile u tɛ sɛgɛn u bɛ wuli kunnafoni mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sanji t'u bali fiɲɛ t'u bali tile t'u bali ka taa kunnafoni ɲuman fara ɲɔgɔn kan ka se ka n'a lase kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fo ka taa se togodaw ma lajos ne bɛ sira di mɛ ka tɛmɛ ni don kibaru ye o diyara ye o ye anw yɛrɛ ka kalika ye an ye mun ta ni ka layidu ta bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ka fɔ mɔgɔ bɛ se ka lafiya ni kunnafoni ko sira ye cogo cogo an b'an cɛsiri o sira kan o kumana fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'a k'aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye an ka an da ma bakuruba a sababu ɲɔgɔnko la bi sɔgɔmada in na bakuruba fɔlɔ o bɛ boli min bɛ tali kɛ kalankuncɛ kimɛliw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la BT1 BT2 o baaraw sigira sen kan kununko nka tigɛ ma don a nana min bɛ tali kɛ kɔlɔsikɛbaw la olu kɔni tun bɛ yen nka polisiw ni mɛtiriw karila ɲɔgɔn na gasi ci bɔra a la an bɛna an da ma o la ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan bakuruba filanan o bɛ tali kɛ banbaciya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na anw ka jamana bɛ sangabuda la ko kurakun ka kɛ ni walejugu min kɔni dara ni ka anw ka marabolo dɔw sɔrɔ n'o kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko civil o maa 50 ni dɔɔni ni ka olu kɔni fa k'u bɔnɛ u nin na o kɛra garu u ta ganwa ale ni diriga fo ka taa se de gɛf ma an bɛna an da maga o fana la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan bakuruba sabanan o b'an taa Kayiba Jabate min bɛ tali kɛ sa kɔnɔna a bɛ kana nka barika bɛ ka bonya yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ sa kɔni walankata la ka se commune dɔ la n'a bɛ wele ko Awa Denbaya a kɔni kɛra sababu ye olu ye kulekan kɔni bɔ an bɛna an da ma o la nin bakuruba saba ye misɛnmanw bɛna don mun cɛ mɔ ni ka aw bɔ kunnasiri la a y'aw bisimila. Ayiwa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko min bɛ tali kɛ kalanko kunkanko kibaruw la n'o bɛ kalankuncɛ baaraw ko fɔ o kimɛliw kɔni sigira senga kununko jamana fan caman kɔni fɛ hali n'a sɔrɔ polisiw ni lɔgɔlikaramɔgɔ minnu ye tigɛnɔ bila kɛ kalo tile 15 octobre kalo san 2016 olu kɔni karila ɲɔgɔn na ka sababu kɛ lɔgɔlikaramɔgɔw kɔni kun ye laɲini kelen pe de kɛ n'o bɛ tali kɛ u ka taabolo n'o bɛ article 39 ko fɔ u bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ma kɛ ko ka kalanso kɔni datugu o sariyaw kɔni kun taara u fɛ ni ko ŋaniyaw kɔni siri a waliyala yɔrɔ dɔw la nka yɔrɔ dɔw la gɛlɛya yɛrɛ donna baara la barisabula polisiw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka lakanaw kɔlɔsi lakɔliso o b'o kɔnɔna na o wulikajɔ kɛra an ka cɛdenw fɛ ka daminɛ sigida 6nan kɔnɔna na u ye munumunu salo min kan an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. lycée dugukolo kɔnɔre la yan maa si tɛ se ka don ni i ma sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman sira fan dɔ fɛ lakɔrɔkaramɔgɔw ni u ka nisɔngoya sɛbɛnfuraw bɛɛ ɲɔgɔn na ko fɔ olu ka sariya sen 39 ka lawaleya u ye u to o mankan de fɛ fɔ ka a laɲini ko o bɛ sira tigɛ marabolo ɲɛmaw la minnu nalen don ka na cimɛliw gafe fɔlɔw di nka lakana tigilamɔgɔw ma sira di u ma marabolo ɲɛma kunbɛnlen cimɛli kɛyɔrɔ in ni tile fɔlɔ mu bɛ tali kɛ examenw na n'o ye brevet de technicien BT1 ni BT2 examenw ye kɔni daminɛ gɛlɛyala kosɛbɛ ka sababu kɛ yan ka ɲɛsin lycée Ibrahima Mali ma école karamɔgɔw bɔra ka fɛɛrɛ bɛɛ dɔ kɛ walasa examen kana se ka kɛ u bɛ tali kɛ u ka lettre dɔ la u ye bɛnkan sɛbɛn kɛ lettre mun kɔnɔna na anw de kalan kɛ denmisɛnninw kunna kalo 9 la fo kana se san laban na bon ne bolo kan ka solution de sɔrɔ a la pour que an n'u ka se ka examen ɲɛnama ka se ka kɛ mais n'u ko k'u bɛ examen kɛ ni mɔgɔ min ramasera carré kɔnɔnaw na k'u bɛna denmisɛnninw an sɔnna an ma sɔn u bɛ examen kɛ ni denmisɛnninw ye donc anw yɛrɛ fana y'an ka militants mobiliser sɔgɔmada na ka yala ka centre minɛ an b'an ka hakɛ dépasser dɛ an ka ekɔlidenw de don an t'a fɛ examen ka ekɔliden ninnu ka kɛ examen min bɛna k'u ko a ka kɛ examen jɔ ɲɛnama ye mais an tɛ olu yɛrɛ ye loi de violer fɔlɔ u y'an ka loi min violer donc o de b'an fana bila nin kɔnɔna na quoi. yan kalanyɔrɔ n'o ye institut de formation professionnelle Soni Ali Bɛri ye examen kɔni ma daminɛ joona ka sababu kɛ u nana kilasi kɔnɔna ninnu na nimero minnu bɛ ban kan k'u bɛɛ effacer. an ye baara daminɛ mais gɛlɛya caman nana yala parce que kunu an tun ye listew affiché an nana sɔrɔ dɔ nana listew fara ka bɔ yen bon an ye numéro minnu sɛbɛn tableau kan les numéros des candidats la an nana sɔrɔ fana u y'o bɛɛ effacer yɛlɛ kɔni y'o gɛlɛyaba de ye minnu bɛ yan sa o cɛba ye école privée mɔgɔ professeur de ye non gɛlɛyama ma b'o la parce que mais ne kɔni ye an ka directeur bɛ Kalaba école la ale ko public mɔgɔw taara olu ka écoledenw gɛn ka bɔ mais tiɲɛ na yan kɔni problème u ma se yan.
ka kɛɲɛ ni nin ko in ye madame Sila Fatumata Sise n'ale ye conseillère ye ministère de l'éducation nationale la ale kɔni y'a ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ nin sabotage ninnu ye wa a ye welewele kan bila école karamɔgɔw ma k'u ka sabali yanni ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na école karamɔgɔw kɔni ye layidu kɔni ta k'olu be u ka nin ko in sama fɔɔ ka se a danyɔrɔ la olu tɛna dabila fiyewu. Ayiwa ne nin tun ye ba kinibolo yan fa ye min bɛ tali kɛ ba numanbolo yan fa fɛ kɔnɔna gɛlɛyaba ma ye o ko kɔnɔna barisabula min bɛ tali kɛ maa mun bɛ yen n'o bɛ kandidaw ko fɔ mun kan ka kimɛli kɛ maa 761 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tun bɛ lycée Aminata Diallo la lycée ba Aminata Diallo la ba numanbolo yan fa fɛ baaraw kɔni sigira a sigicogo la i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min na min bɛ tali kɛ kilasi bo 26 bɔɲɔgɔnko la olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigira senga ni ka baaraw sigi a sen cogo ɲuman na maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka cɛdenw ye munumunu min kɛ an'u ye kibaruya min kɔni sɔrɔ ni ka munumunu kɛ yɔrɔ kɔnɔna nka min bɛ tali kɛ kibalikɛ yɔrɔ dɔw la an ka cɛdenw balila ka don ye i n'a fɔ centre min bɛ Esiga ko fɔ ale ni lycée Mamadou Sall kɔnɔna na o ma se ka don ye u balila mɔgɔ fɛ o ko baaraw la. An bɛ to ale bi kimɛliw n'o bɛ san laban yɔrɔ kimɛliw ko fɔ BT1 ani BT2 o baaraw fana sigira senga kayikaw fɛ anw ka cɛdenw mun bɛ yen olu ye munumunu salow kɔni kɛ kɔni y'a jira k'a fɔ munumunu salo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kɔlɔsili la o barika de bonyana kosɛbɛ misali yaw a n'a ka cɛdenw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye mun sɔrɔ an ka jaka ɲɛmadaw fɛ. Lycée dugukolo kɔnɔre la yan maa si tɛ se ka don ni i ma sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman sira fan dɔ fɛ lakɔrɔkaramɔgɔw ni u ka nisɔngoya sɛbɛnfuraw bɛɛ ɲɔgɔn na ko fɔ olu ka sariya sen 39 ka lawaleya u ye u to o mankan de fɛ fɔ ka a laɲini ko o bɛ sira tigɛ marabolo ɲɛmɔgɔw la minnu nalen don ka na cimɛliw gafe fɔlɔw di nka lakana tigilamɔgɔw ma sira di u ma marabolo ɲɛma kunbɛnlen cimelikɛyɔrɔ in ɲɛma fɛ a ye enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ ani k'a ɲini cimelikɛlaw fɛ k'u ka u ja sigi ani ka baara kɛ ni sɛbɛ ye. Sans l'avant examen lancé, brevet des techniciens, première partie et deuxième partie. Voilà, et il y a un projet qui a fait faire bête qu'il y a ça ou casser avec tout là. École d'Ombéa, surveillant Ombéa, directeur centre Ombéa. On a besoin quoi là, sécurité là qu'on a pas Ombéa. Il y a ça, faut y qu'on a école d'Om soro, faut y qu'on a métro soro. Quand faut école d'Om, quand faut quoi baraque, agilate qu'elle est. Ko u janto dɔrɔn u ka bilalen don ka min kɛ k'o kɛ dɔrɔn a fɛn tɔw basi foyi t'o la ka f'u ye u lakanalen don ka fɔ mɛtiriw fana ye k'u lakanalen don an bɛ foli lase mɛtiriw ma kosɛbɛ minnu sɔnna ka na denmisɛnninw kɔlɔsi san laban baara ninnu na. Kay académie directeur y'a jira k'a fɔ ko baaraw tɛmɛcogo ka ɲi ka tugu ni cimelikɛlaw bɛ yen ani lakɔlɔsilikɛlaw fana bɛ yen. Ni si wasalen don kosɛbɛ. Parce que surveillants bien, écoles bien, président des centres fana bien, sécurité mɔgɔw fana bien, yɔrɔ bɛɛ cadriyelen don. Donc n bɛ se k'a fɔ examen kɔni b'a la ka kɛ comme a kun bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min. ɲinɛ cimelikɛlaw mumɛ minnu bɛ ka BT2 ni BT1 kɛ olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 677 de la olu cɛ ma musomanin ye maa 287 de ye o tilalen bɛ cimelikɛyɔrɔ 4 de la Kayi académie kɔnɔ 3 bɛ Kayi dugu kɔnɔ 1 bɛ Kɛɲɛba an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko foroba kalanso olu bɛɛ lajɛlen datugula ka kɛɲɛ ni école karamɔgɔw ka baara bila ye nka BT1 ni BT2 olu baaraw kɔni bɛ ka tɛmɛ i n'a fɔ a latigɛla cogo min na. N'an bɔra kalanko kunkanko kibara la banbaciya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an bɛ don ye min bɛ tali kɛ lamɛrikɛ jamana la n'o bɛ États-Unis ko fɔ min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko ye kɛrɛnkɛrɛnya la baara wɛrɛ to olu kɔnɔna a banbaciya walew kɔni kɔ o ɲɛmaaw fana don farafinna gun ka min fana n'u u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a dɔn diɲɛ binna kun kɔni kan kibaruya kɔni bɔra ka bin secrétaire général kɔni fɛ laseliw dɔw la ka fɔ ni maa 5 ninnu kɔni o wulikajɔ kɔni bɛ o nɔfɛ e ma FIFA mɛn ninnu na wa bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. A fɔlɔ ye Bonamad Manshoud Omar ye ale min bɛ finitigilakaw ka département ɲɛ minɛ ani kɔkan jamana ko ɲɛw ɲɛnabɔla État islamique la min bɛ Mozambique. Sidan Aghita ale ye commandant ɲɛma ye Kidal marabolo kɔnɔ Mali la banbagaciw ka jɛkulu kɔnɔna la. Emir Darbinda ani Serma Mopti marabolo kɔnɔna la ale fana bɛ banbagaciw ka jɛkulu la a ka baara ye ka jateminɛninw kɛ banbagaciw ka jɛkulu kɔnɔ Burkina Faso. A tɔ 2 olu ye Ali Mohamed Raj ye Shebabu ka laselikɛla don ani
jɛkulu ɲɛmaaba dɔ do fana o tɔ kelen ye abdikadir mohamed abdikadir ye ale ka baara ɲɛsinin bɛ ka kow nɔgɔya shebabuw fɛ yen fana k'a daminɛ nin waati in na ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen o bena to ka minɛ ani k'u kofɔ walasa k'u sɛgɛsɛgɛ trésor yɛrɛ kɔnɔ maa minnu ka baara ɲɛsinin bɛ sɛgɛsɛgɛliw ma a bena kɛ o yɔrɔw la ka kɛɲɛ ni secrétaire d'état o ka laseliw ye yɔrɔ o yɔrɔ la ni musakako kuma bi kɛ yen yɔrɔ la ni olu y'a dabɔ a kama ka baara nɔgɔya ni maa kofɔlen nunu bolo walima ka dɛmɛ don u ma ɲangini bena ta u kama ka kɛɲɛ ni bataki sɛbɛn in kɔnɔna kumaw ye États-Unis jamana olu b'a fɛ ka Mozambique État islamique ani banbagaci jɛkulu ani shebabuw ka jɛkulu ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa ka jate ɲagami olu bolo o na kɛ sababu ye ka ni maa kofɔlen nunu jolo kari u kana walejugu ɲɛsin États-Unis dugudenw ma kunnafoni do min bɔra bataki sɛbɛn in kɔnɔna la n'an bɔra ye an b'an kunda Kayiba Jabate ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la komini min bɛ wele ko Awa a denbaya dugu mun bɛ yen n'a a kɔni bɛ wele ko Bankasi ale ni Lontu ji kɔni walankatala ka don u ka kari don kalo tile 8 o ti kalo san 2021 sa kɔni bɛ kana ani waati laban ninnu kɔni kɔnɔna na nka barika ka bon kosɛbɛ a kɔni bɛ ka cɛnni lase yɔrɔ caman ma Awa denbaya komini kɔni kɔnɔna na ni dugumaw kɔni olu kɔni bɛnbɛn ka u ka gwɛlɛya kɔni ɲɛfɔ ni ka caman fɔ ji ka walankatali kan an ka lasigiden min bɛ Kayi misaliya n'a ka cɛdenw ye munumunu salo min kɛ an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ Bangasi ni Luntu dugu cɛfaralen bɛ ni kɔbolo dɔ de ye o bɛɛ bɛ Awa denbaya komini kɔnɔ ni dugulamɔgɔw wulila kunu kari ni sanjiba de ye min ye cɛnni don u ka dugu kɔnɔna na dugu kɔnɔmɔgɔw wulila k'a sɔrɔ ko ji bɛ dugu fan bɛɛ la o sababu bɔra sanjiba min nana kari don sɔgɔmada fɛ so minnu jɔra ni bɔgɔ ye olu ma se ka sen sɔrɔ o caman benna ji taara ni bwa caman ye dimini dusukasi fɛ dugulamɔgɔw ye a jira k'a fɔ ko baraji hydroélectronique min bɛ feelu ko o de kɛra a sababu ye Siti u filɛ ka baraji min jɔ donc an bɛɛ an plaignant da an ma deli k'a ye k'a fɔ ji ka don an ka dugu kɔnɔ mais fɛnkɛ siti u ye siti min jɔ vraiment o de filɛ ka ji fɛn ka don dugu kɔnɔ baraji ko in kelen bɛ ka dugu bɛɛ de tɔɔrɔ sisan vraiment an kɔni bɛ dabɔ de la an tɛ sunɔgɔ bɔ la an bɛ yɔrɔ mun na bi dugu bɛɛ de tɔɔrɔlen don ne yɛrɛ ka du filɛ nin ye aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la a ma se fɔli kɔni na donc ne kɔni da de bɛ ye bi sunɔgɔ tɛ ye se tɛ ye dabali tɛ ye baraji nana a mana hɛrɛ las'an ma de a nana tɔɲɔ dɔrɔn de las'an ma ni nafa foyi tɛ barasi la an kɔni kɛra sɛgɛndan ye an denw n'an mɔdenw mais n'u ye fɛn di ka sɔrɔ an t'a ye la u bɛna dɛmɛ ni kolow ni fɛnw de d'an ma an ma fɔlɔ ye o b'an balo wa hali n'a y'a sɔrɔ ko sigida marabaa ɲɛmaw ye o seko kɛ u y'a jira k'a fɔ ko ni sigidalamɔgɔw kan ka wuli ka bɔ joona ni yɔrɔ ninnu na solution définitive fan bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma les partenaires OMS, SOGEM et gouvernement k'a lajɛ ka dugu in déplacer. Bi réalité ye mun ye ni dugu in ma bɔ don dɔ bɛ na moi je sais que le village là va partir il y aurait des pertes de vie humaine à plus de 120 mm aujourd'hui le village de Bankasi est parti. An bɛ aw hakili lajigi ko Bankasi ni Lontu ye dugu ye minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa nin ye a siɲɛ filanan ye ji ka don ni dugu kɔnɔna na tile 4 kɔnɔna na tiɲɛni min kɛla bololafɛnw ta fanfɛ o hakɛ ma dɔ fɔ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Fanta Tumuta nin bɛ dansigi bi kunnafoni tako fɔlɔ la ni ala ma basi kɛ tako filanan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔna na ala ka san barikama di an bɛɛ lajɛlen ma kan kisi ka bɔ tiɲɛnikɛ san o ma lamisa an b'i fo yani dɔnkibadu tako filanan cɛ sabula kunnafoni tɔ camanba bɛ segi kɔnɔna la an b'an bolo yɛlɛma ni kunnafoniyaw ye sisan an bɛ taga sori Ibrahim Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la sori mana kɛ ka labɛn sabati a bɛ faamu sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di siraba bɛ lahalaya jumɛn de la an bɛ samiya min kɔnɔna la i ko sisan ani anazɛrɛ bilasiralikan minnu fɔ an ka nɛgɛ karafetigi Fuseni Dawu ale bɛna wele bila sori Ibrahim Diallo ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ siraba kunnafoniya kɛnɛ kan